hotep hotep débat face à face religieux sigida gale ngekulu jama kulu fo amandige faw fo kan dige baw fo ka kulo ko to fo kan nangara baw fo ani ma koro ka blo dagusi dona do ka blo dagusi wanya go tinu yere de kan de kugo ma ye kilin damba ye kilin seba ye kilin ko fama ye kilin woni soro kan be jini tasuma ne ko ne ni ma ko kibina do re nya fanya ramo am do la mana ke barote bo barote bati da saboba o doni ko bulu de wa yamunun to ya ko ma bulu lankulunto ko ma wala lankulunto o ko ma ko sira e kelen ko joye kelen ko so e kelen ko na yimo don ko buna diga ko keta bani ko ko ta bamulo ko anga nyumande fo ni nga nyumanke ka nyumanto ko anga kodonde anga antle wa anga bara ko anga de ko maya na de ko amolo de no de kar mo yere ga fete minun gara chama sinfo ya baye na mo yan kono amolo de kar mo yere de ko teti gan guru de la ko mabate ba ne kulu jama kulu fo no wati na ko ko na balma ke ana ka dige de la ba do bamana matigui traore ni yoro ben angola Rwanda e kan kundo no wati na ka kulu ko to fo sene bala ni ne bala e kana karamo ko muru haydara karamo haydara kamande hadisa kirafo karamo ra meso kon karamo ga ke chukudo karamo ga bi ke chukudo na ma suranzura no fe ngona ma chunga suranzura amma ko mo se ndi ma sura kana ka blede ngade fono ndoy ngone fono ndoy programme andi dorem nangolo je minun te sura qur'ane kono te sura bibulu kono ko hadisa kono ko mawte nyeka yene hakili kan miro newni minu mi segal lakali kon di deful kono naka ko rakam o tan longo kramo aya tote ni yo me fon kana ko ka digi mo la seno ni fende kumba ko e hera e wa fa ni fraka ai ni fono ko ta wata kramo ko ma ko tu lasro ngana nga ci kan yo lasro ko kada ni ko don jande go ndengra biere ambi bidon ni ra silamo ere don ndengra de odo ni de ndengra odo e kan karamo ko ka bene ka nyeyele ma ma fongo ntanye nyede ngo ka bene ka nyeyele ma karamo ni gi ba nyefo nyedo ma do na foko ibe do jugu yala o bien do komandi o tere ijowo mandi ani yere ko mandi dan farabulu ni ko karsa ijowo mandi ani yere ko mandi olu dan faralu karamo ko do kara olu de kuma sera olu de fokuma ni koy an flu fokuma ni yere dilan ka bene ga ni ile o nyanye fanga karamo ko do ya alamamido manyire la suru ya
na foka minani de no terge do ben kerete no terge do ya bino de no fa ngo quartier na suna na ngo quartier ka na foka ko na le na nga dale ambi baro la jama baro la ni nga version fo jama tale atlara kan na fa ko ko nga version ngone be ko do nyedo ko nuna ni ne nsigi ko mire ni gibolu nye fo anye je re ka iba kala ma ko mo bi ke kiye arasiji de ni ka bene ga nyele ngo so ngo ko nye re la arabo e bido farafino e nye nga flow de fono ga bido wo lo fin to la nye ko no bi ngana di ago chugo de ngo kene kan do ati so ne bina ni yiri la ni che so la mandembe mi yo so ngeni yene dama nga me dubulin sa fe ko ko ne tate ko nya kala ko wa kera njo le de nyana mina mi ngo karamo ko dine ni bido jamana na nya ko no me dine ni bido dine ni malien ni burna bela ani nigeria na ka se hagel ko hagel saru to da yoro dola do ni dro kana angone da suno account don igaro ko nya almami nya kuro kuma na se hagel do ngo bo karamo be ni ngo ini ka dana yake ini ka Allah subhanahu wa ta'ala ce idalen gwala kada ka dana ya kan durula ka dengene o ka fo ale de kilin ki de mbabulo melego babulo kal dingene yana ka kitabu sebene munu sebena ka blani hal ni yasro uma sebe ale raka sebeni dena de ngo ko ni sebena o ko fe ale ratale ko ka kuma jange ko dono de klara kana bo ka sakulu ni tomu siga kuna ka ko chenya ka berebe ka benin ma yayi ka bla bega family kono o hagli mamunu na tomu ni sakulu siga kuna karamo ni go ko anga kuma fa tinye jere la esu wolu de te chidi sono mi ya fo bote ka na no drono de kama chide nga cha ala yoro kono nga gode kama no chide nga cha ala yoro kono nga atara almami no fa gana be ko ni kuma no ye kuma rosa mane yambulo nga kene ka de ala o che yango karawo kuma ima fenga la fe na afa e dokala la ngie dokala na eni dokala na susoli gonin turo Qur'ana kono ala ba fo yorom na anyininke ngie bo dama joli do Qur'ana ko o mandem bebe kuma mo fo ne garam wonne de ayo de chega bo kono to me koro o mandem be turu ne me saraf la minga o saraf la ni fi de tene wasa fina ngasiga ba ka fuko ala ka chani ni ye kuma mbla mandenga koro ubi saraf la de tu koro o saraf la ni fi tene wasa kuma ne na karamo kana ka jiga jire ni ko ala ka chani ya yi amanden Qur'an tiki mina do no kambo yoro mi ma ala ka fo anye ninge kuma be bonya de yira ngo bo na yo bonya yira dongo aye kile ya ta yoro no do ya yira o fla ko ndo ni kuma bi bonya de yira ala ye kile ya ta yoro no o be ala do ya de yira tisa parce que atmanga kile ya ta to nganga de gani bonya de ale de kabo ongo na le klara ka ta do ya yira ko dongo fla de bi so do mani ngimo fa oni oye minu mi Saudi ngam bamuru koroi minu ma ba gubi anya foka beni maya e hadama de ya te de maya minu mi foka foka beni maya lugo no ala ka chani ala na ka meleka u anaka kirau olu de ka barado tekra mo muro haidara nganga alima meke sina ko de jabi dinama ko ni go ala ka cha jama jole ne ya ko ni go ala ka cha ti kambe ala kambe anaka melekeu ewlu ani kiram num blala barala ngo karamo gode yiga jabi ako hate ngore yiga jabi ako hate ngo jema ngaya mere angal mami baka jabi ako hate goge angara mo do Qur'ana kono de hada madara yoro mna ningi ga to haya ni kana na ko ne makala yiga ta ni karaba muro tara sogre ta paragi turga na chegi tum kadaw ngaka ay na ta viena na ba viena makala ne ko ne nya famu ko na ne be ni no
min ga gelen doro ne be ga mi fo I ga bode ga fo na ko de ta kono ko min manje kanga che fo fini ga fo na mbode ba kala ayre akala ba koro ana na se onyi hada ma bogo da ngo kana tayo re to ni mbela jile tu sina fatene ka mai ko dugo ni ya me ya na ko mamina ku yi hada ma bogo da ganchugura ne te ganchugo in sina be iye jama yala ni me ya na ko wotanye fe ako ubane ngwala kwanye chibla meleke ubela jene ma anye chibla meleke ubela jene ma ku kana suru bi hada ma bogo wa meleke ubere nana ama kelen bwara ide kunti ko ma fo e kunta ko ma fo ko meleka ubere okay jino ganye mo iblisa ko ma so don ba yira jino si ma so o ni ya so hada ma yira madda folo jango ka kira ko ma fo aye jama yala min tay karamo ngani jonyo bara ni ke e ba ni jonyo o kuma nyoro la muro kele ko ko te karamo kona tesla na fa wala bongo ngara mo mina ziri ndo daye ma do bise ga dala me na tiya de tagaji bro flo ye bara fla fo sa wakene nyina nga nyina ma ya kono no ene so futa fly no dine ko imana ke fen fen mande nyen kale futa fla ba an e afendo alifu lami araba awar ko gumo o tamale min gran jole nyina mino de dolla khali karamo yara ya fi ngo hamadu nga baba ya nsoro bajala na baba sega misila watla ambole manga bugu dola kana bo ngo nga che ni ngoro ga mina lendo we ja kuya ma ya ngo bugu dola ngira ka ku kinto tu gora ko yesina me kana mo dum misila tan fena anya hamadu nga baba we okay karamo ko na nyami na be hagli mi jigi mina tunga bala de ngaja nyami na fono yo de ta gidiga yoro chamange e 91 ngana njongo libre ni karamo muro haidara 91 muro ne rebiga Allah kali ye mi jigi libre vili do mina ngache malien che kononto de soro libre vili abela jele milliardaire en France ce sont pas des millionnaires milliardaires mo bi doni karama wor ko la ni bu ka investissement ren don anu ka mouvement don il n'y aura pas aucun doute dans le milliardaire de murat mo che konon ton soro maliena min kelengele mi sega misiri kanjo ka de malien ma che hata do ko bara he gra malien te nyefo do dine ko na wa we no arabuka to e ato arabuko dida de an yere ka fu no fe dida di soloniana no pa kamale moro ana na kana amel libre vili sugu bade kono momboti libre vili sugu ba kono momboti kama godo na dum jete le tale libre vili ne ga bara folo bena yugu fere de ma o yugu fere na kamale ndo tumbanga arana maninga de do me mara bade maninga wa fade maninga wa fando e fula ya fando e maninga kamala ni yam besro yugu fere yoro la no nga anga dusu bayani yanga family balema kamala nana doro ani meri mo ko nun dondo na nyona anana se amate mali sangele nga che ni ko mbe meri mo ko numbulo bina ale de wele dadi abino phone down ma boni gibi dini chodro akla ke yere la famu no amboranga suda na wari yatanga su yanga na keta kamala boni toujours abi majigi hakilina kono aka barola anye koro kwa moro no kamale ni tel libre ville de tangi ngali kan 91 futa flat tel libre ville ko hale koroboro boutique timbabolo place tel libre ville sugu mono de hale koroboro boutique de libre ville futa flat bet ni cafeteria de abe seranga warti non dobe ngache wi bolu leja ko hina wala olu balo ko man to fa ni femi ni sa tene duro no lu na sa kana duro wa ni wuli to no resta avec les gens. Le malien chama de beso ni tara ke do ma ba bare. Abenyete fo. Muro haidara abenyete fo. Muro futa flo de malien kumbiri lento la. Anga momboto sugu bai chama nje nga che nyama mbo rodo ni safe kana yoro insa.
ka yɔrɔ in yɛlɛma ka u bolo fara ɲɔgɔn kan ka kɛ misiri ye i b'a dɔn kabu ye misiri jɔ ka tɔ to porte mankan cɛ u ye misiri ɲɔgɔnna 50 sɔngɔ sɔrɔ maliyɛn waritigiw fɛ non baro futa fila bɛ fɛn ɲini u ye misiri jɔ ka ban ka na tɔ to porte ma o y'a sɔrɔ u ka wari bɛ se k'u ka baara bɛɛ kɛ u ye baara kale ka bɔrɔ ta sa ka don an ka waritigiw kan ala ko de don n'i ye min don n'an ka jɛ u bɛ taa pɛrɛ hakili kunna ka pɛrɛ hakili kunna an ka mɔgɔ dɔw ko karisa ye 1,000,000 di a ko k'a tɔgɔ kana fɔ karisa ye 2,000,000 di a ko k'a tɔgɔ kana fɔ kamalen futa filaw y'u ka jouer ban pewu i b'a dɔn dusukasi nana kɛ min ye alimami ye fila ye o tɛ problème ye dɛ n'an taara u tila ka taa wajulu kɛ filakan dɔrɔn an bɛɛ b'an jɔ k'u lamɛn ten an tɛ paa ka mɛn filakan na an y'an cɛ siri misiri min jɔli la kamalen k'an ka mɔgɔw sen bɔ a kɛsu ko na fɛn na bɛɛ bon kamalen min bɛ k'a fɔ n'a tun b'a nɔfɛ sugu kɔnɔ o kamalen de tun nana kɛ misiri in kesi ye donc ne nana faamuyali min sɔrɔ ne ka denmisɛnninya kɔnɔ kamalen tun b'an cɛra waati min na a ye misiri ko nafa de dɔn mais a b'a dɔn n'a ko k'a b'a fɔ maninkaw ɲɛna n'o ye an ka mɔgɔw ye a n'u tɛna bɛn a la donc a taara marché di fulaw ma wa ou bien a y'a ye fulaw de ka diinɛ ko ka bon an ko bon ne kɔni bolo ale de ye yɔrɔ in négocier ka di fulaw ma bon ko b'u cogo la ko nana tiɲɛ Libreville an bolibaatɔ nana mais kamalen ni bɔ Libreville an ye baro kɛ waati dɔw la misiri in bɛ min don jumadonya dɔrɔn fɛ selibaw ni selintini don tɛ dɛ a bɛ min don jumadonya dɔrɔn fɛ n'i y'a bilan fɔ anw ka milliardaire cɛ 100 a b'a ka baara dabila ka voyage dabila ka taa don misiri jɔ ma maliyɛnw filɛ ka na ko in faamu a tout près a tɛ hali san 5 san 6 bɔ fɔlɔ maliyɛnw girigirilen filɛ misiri jɔ la Libreville i komi Luanda yan ten a kɛra an muru ko yɛlɛ ko don maɲuman ko don fulaw b'u ka cafétéria ni seere la an ka cɛ u nana misiri k'u da ye DJ y'u da ye fɛn bɛɛ an ka mɔgɔw kɔni ta ye n'u ko a ye na ala sɔn an ka mɔgɔw b'a cɛ ka taa kɛ bɔrɔ kɔnɔ yen nɔ nin kungo b'an bolo karisa ka muso dɛsɛlen don karisa den dɛsɛlen don karisa yɛrɛ dɛsɛlen don an ka silamɛ dɔw bɛ nin lahalaya kɔnɔ ni mɔgɔ min y'a kɛ i y'a kɛ ala de nin ye i y'a fili yan nɔ bi fini i bɛ taa sɔrɔ i sannaso ka musow bɛɛ dalen bɛ yen nɔ fini bilenman bɛ dɔw la fini binkɛnɛman bɛ dɔw la fɛgɛfɛgɛmanin bɛ dɔw la i ka serviteur n'i ka minfɛnw tɛ kɔ tigɛ i la cogo si de a bila ka na n'a ye siri kɛ ka mɔgɔw ta minɛ o la kɛnɛ kisɛ jɛ kan mɔrɔ ni boli bɔra i nana don yan fana ka cɛ i nana kabako dɔ sɔrɔ o ka jugu ni Libreville fana ta ye awɔ Luanda yan kabako dɔ fana bɛ yan nɔ o ka jugu ni Libreville ta ye n y'a fɔ alimami ɲɛna a ko karamɔgɔ ko an ka baro in k'i filɛ ka ne yɛrɛ bila ko dɔ kɔnɔ min fɔ wa yan an bɛ se k'a lajɛ ne bɛ ka min kɔni f'i ye a kelen sɔsɔ da kuranɛ ko tɛ o ye kɛnɛ kan de yan mɔrɔ na k'a dɔ ziiri dɛ mɔrɔ i b'a kalama yan Luanda yan misiri belebele 3 de bɛ yan pour le moment officiellement reconnu par l'État misiri 3 de bɛ Luanda yan misiri misɛnmisɛnninw bɛ yen dɛ zéro ka quartier kɔnɔ misiri fitininw mais misiri officiel ko juma na i bɛ se ka cɛ 100 yirika ye minnu na a misiri 3 de bɛ Luanda yan misiri kelen ni yan État de y'o jɔ k'a di maître Alu Blɛnɛbɛ ma ni yan waati min na maître Alu Blɛnɛbɛ ye maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan k'u ka alimami ɲini quoi est-ce que i b'a kalama ko an ka maliyɛnw dɛsɛra ka bɛn alimami ko de la u dɛsɛlen u taara alimamiya ta ka taa di Gambien dɔ de ma k'o ye plus grand vieux ka tɛmɛ o tɔw kan kɔsa in na an ka cɛ an ka mɔgɔw ni Gambien fɔra ɲɔgɔn kan o alimami ko nɔfɛ an ka cɛ u tun bɛ ka kɔrɔtɛtigiw ɲini dala wa mugan ka karita fédération ko nin tɛ dala wa mugan ko ni min ko k'a b'a sɔsɔ k'u kana k'u kuma ka dɔn bolo yan ne ko nin tɛ aw m'a faamu a tɛna faamu an m'a faamu a tɛna faamu i b'a dɔn ko fulaw ye nin bi kelen de don maliyɛnw na Libreville misirijɔ ye fɛn ye a bɛ wari min bɛ sɔrɔ a la o dɔrɔn tɛ dɛ c'est à dire n'i y'a kɛ pays étranger kɔnɔ n ka cɛ jamana mɔgɔba bɛɛ bɛ na e ɲini k'e dɔn sa de o b'a yira k'e fana i b'a sɔrɔ e bolo kɔnɔ ni disibaw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo wari ko fana ye nata dɔ de ye diɲɛ kɔnɔ n'i donn'o dɔnkili da fɛ e nata tɛ fa waritigi minnu bɛ yen e cɛ ni arabu tigɛ bɛ ɲɔgɔn bolo yanni nin ka ɲɛ yɛlɛ i jɔ n ka don n bɛ nin gosi cogo dɔ la n b'a ka arabu bɛɛ gosi cogo dɔ la
fulakɛ fana bɛna n'a ka diinɛ ɲɛfɔ ye nka cɛ a b'a dɔn e bɛ ka na ni côté min ale ɲɛ bɛ la n'a y'i sɔrɔ n'a y'i liba digira hali tɛ taa ɲɛfɔ mɔgɔ i b'a fɔ ko ala de y'a o ye baara da an ka mɔgɔw kan n'u ye baara da an ka mɔgɔw kan mɔrɔ o dɔnni kana n yɛrɛ bɛnkɛ bɛ yen nɔ libreville kira ba kɔnɔ dugu o dugu kira kelen bɛ sɔrɔ n'an ka maliyɛnw ka kira ba tun bɛ libreville anw bɛnkɛ mɔrɔ i b'a dɔn ale kɛra kira ye cogo min na il paraît que balimaya sira dɔ bɛ ale ni Hayidara cɛ a ɲɛ jɔn dɔ mɛ balimaya sira direct dɔ bɛ ale ni Serifu Usumani Banana Hayidara cɛ donc yarɔ ne kɔrɔkɛ filɛ nin ye ale bɔla a ka yaala ninnu na ka bɔ Kɔrɔwari ka n'an sɔrɔ Bamakɔ ye ne kɔrɔkɛ fana nana ni plan A ni plan B de ye bon plan A bɛ komi a y'o échec ye joona a y'o fili i banba plan B in kan bon plan B in kɔni Benzema kɛra a ye ne kɔrɔkɛ ye cɛ de ye a y'a kɛ bɛɛ ɲɛna Maliden bɛɛ ɲɛna tubabu m'a financé l'arabu m'a financé awayi o kɔni ko an b'o jɛ an b'o tampon sigi a ka sɛnɛ étoile sanfɛ tubabu m'a financé arabu m'a financé a ye nkalon tigɛ o a ye tiɲɛ fɔ o a y'i sago fɔ o a m'i sago fɔ o kamalen a ye minnu sago fɔ wolofindenw don olu de y'a d'a ma kamalen o t'olu ni ɲɔgɔn cɛ ye arabu ta t'a kɔnɔ tubabu ta t'a kɔnɔ an bɛ fɛ i ka bɔ i k'o tiɲɛ de fɔ an ɲɛna n'i b'o min dɔn t'a kɔnɔ ka don an ka ɲɛɲini ma o t'a kɔnɔ dɛ karamɔgɔ ka bɛn ne ka ɲɛɲini ma e ko Mali ta championnat de daminɛnen tɛ nin fulaw kɔni sen bɛ yɔrɔ min na bɛɛ bɛ dɔ kalama filaden bɛɛ ko tɛ mais minnu b'a la olu kɔni dɔnnen don o de kɔni karamɔgɔ n'i y'a lajɛ fɛrɛ la demi-finale tanna o fo dɔ de ka bɔ yen nɔ finale de kan ka taa demi-finale tanna fo dɔ de ka bɔ yen bon n'an dun ye jate minɛ a kɛcogo yɛrɛ la Hamadu ka ba de kan ka bɔ yen nɔ ka d'a kan Hamadu ka ba ale bɛ se Bamakɔ tuma min na o y'a sɔrɔ an kɔrɔkɛ ye tuuru cɛko kelen kɛ o tuma min na a b'a fɔ ko n'i ma da mɔriya la k'i kana i ni muso ye min baro surɔ i kana i ye min k'i sɔrɔ fana ye n'a ma se k'o f'i ye a na taa ka kɔlɔsi dɔ dulon la yanga min t'a mɛn k'o dan kɔrɔkɛ ma maa si tɛ ka farinya k'i bɛ sɔn ka taa nin kɔrɔbɔ ne kɔrɔkɛ ko wa ko n yɛlɛla kan sigi sanfɛ kɔrɔbɔ o waati sa ne kɔrɔkɛ yɛrɛ fana y'an girin min daminɛ ko nka ko n'an sera nin yɔrɔ in na ko n'an ko ka kuma fɔ a tiɲɛjɛ yɛrɛ la ko Hamadu ka baba e kan k'i dɔnyɔ kɛlɛ kɔnɔ mais n kɔrɔ Hamadu ka baba kan k'i dɔnyɔ a tiɲɛjɛ fɔ la Hamadu ka baba dɛmɛ jamakulu ka ca dɛ e k'i kɔfilɛ ka Hamadu ka baba lajɛ bani kabi e tun bɛ ka minnu kɔgɔri fo a nana kɛ senna tan ye fo ka bere ta ɲɔgɔn kama o jama ka ca dɛ bon Hamadu ka ba k'i sen bɔ a la e ni kira ka taa finale la o bɛ sɔn ka arranger quoi parce que a mana gɛlɛya cogo cogo nbamuru ko ninnu ni nin jawele nin jatigɛ baatɔ ni nin bingali ni nin nduguci min b'a la nin o na bɔ a la quoi ka tɔ to ɲɛfɔli nin bi yɛlɛ nin tulo ma n'a ma bɛn min na bi sini an bɛ n'o daminɛ an ka tɛmɛ dɔwɛrɛ n'a tora o ma mande a bɛ ɲɛdɔn a bɛ ɲɛ bon n'i y'a ta o yɔrɔ kɔni ma tiɲɛ yɛrɛ la Hamadu ka ba kan k'i sen bɔ a la o yɛrɛ de a ka gɛlɛn kira mana a lajɛ k'e ni Hamadu ka ba lajɛ quoi demi-finale la quoi tiɲɛ don a sɛbɛ dimi b'i kɔrɔ ko don tɛmɛnenw na nka hali bi a bɛ dimi kɔrɔ de ka ban a da ye dɔ quoi n'a ye Bamako to e bolo Hamadu ka ba a bɛ tila k'e kɛɲɛ donc o y'ale ni Hamadu ka ba kelen ye direct nka n kɔrɔ kira fana min ɲinɛ min kɔ k'a fɔ ko alifulami ara gindo a y'a di Hamadu ka ba ma a m'o de ma dɛ kɔrɔ tɛ alifulami ko ɲɛ dɔn kosɛbɛ Hamadu ka ba de b'a ɲɛ ara fɔ dɔn ko komi
Futa flow ba nyedo ka teme mandinga to ka ci muro o misiri min bi anno anyedo mo ko fo ma nyemi fo alma mi na idaro so misiri fle yoro minani anga mo ko bagange yoro de ndo fadi yoro abandonné ne de to bu ka de ko koro nu ka yoro koro gadnie munu tumbu bulo mi bamba ni takara tay do mo ko ba ni munu be no anga mo ko tu ka bagange yoro na mo ko ni munu ta ku ka banange koro de di don du ma fana na ka were banange sene dabla yoro na yoro to anga mo bulo bagange na donc anga mo do de tubi anno ale de mena e ka tan be ka donc ale be du be mo mi ka du be ti ya ka ale be do donc ni mo ko tarata ni fe ga ba ko mbaro ali bi mo ko na ni ale de na bo relation ni mo fe anga mo ko kumbri lemle flow e misiri kele do ko e che utara nyon tro war ko lo mabbe no una no fe ko e kalande ngoni wa hadiya ko baba una na misiri flana dan bo misiri flana no we war fara nyon no bi kene mi yini na kene wore masro fo bagange na nunga bagange ro o ya soro anga wartigi do bi anno ga soro man ngara ala ma la hinena jibril naite ale tumbi yoro no fe ka ali be ale yoro yere kere fina de santé net na ale tumbi yoro yere de no fe ka joka kaka moto dépôt comme ale be moto marque do représenter o makadi so ale tumbi fe ka jo kaka moto dépôt bon ale fono na se o choroba kelema o doni ngana doni ngala ko afoma ay dala wa duru de labla choroba ni ko mi c'est vrai 3 millions de francs CFA ni isra ka yoro en soro mbo dima bo flan nunu fono nana olu bi fana yoro ni nyini o yoro kele ni nyini ka kem bisiri donc choroba ni ya yirula ka fo bon ko mi misiriko o ye alako de ambe min ko jinye ko na amba kalama ngula choroba koroba ko ni beba kinye kalama ngo to bora ko mai o choroba sina ka aljina so dayele to en goron nga choroba ni jinye yala la korodo ayen gonge kan go farmage tunga fe abi fendo tunga na choroba ngo flama ko ne balmake ne man nga nyo akwa bina yoro insa abi dala wa duru ne ma aba kala aw fono ba no fa bina ken misiri de donc ne bina di aw ma da misiri go aw ba nyedo ne ba nyedo aw yere fono ba nyedo ko ne ba nyedo kambe do kala donc mido misiri la action ko action ko wa yani ni kele tono bina tla yoro ko ne action o ale donana ke sanwo sani hiju bana min farala nyonga boroni ngono no ya fra nyonga estimation min ba ale bolo ani flow yo war minu labo nga che anga ni ndugu misiri toli tu wuli la nyo toli da anga ni ndugu misiri jit mido afado fa nyi misiri jo afado fa ki do na la ko lo ya benya mi ga da la ko ale fono na ni tiengi jo ale fono mbara toro ben fono nga sigida la ko hal na be ni toro ben fono nga sigida sanwo sani ko be ya kinyere te flow go warde boko fra nyonga mata di dalen ma mura fori na ko flow yo waro bo jamana ngono dala ba keme yiri kamunu boka take ga dalen ga parti de a war kelema bo flow war tigi kelen ju fa kono jamana ngono ya bebo misiri mo hine ko do makar ko do ni flow ko ayna de alama man nga bolba to bina ni ala ko mboye dro ni flow ko ko re man nga ba ko no ande libre luanda ya kwani goni ndaga wili teri ya do na sisa to fingado kavo to fingado anga te ankadi uka vote ko na de dono la ne dara ne kwa mango bongo nga chezila iba ro ngone ga parti dalen ni dalen ni business ero do no do jamana den commerce na den ta wante makara sisi anu fo ira muro dimina ga se hage do man ne retlara ka sira ko teri de do nga kla ka sira ko teri do fono bi ale fono yi kure malenga de ibe ga ko fono na no nga je ko mi nya fi jo na kabi ambe anga terala ne afa ibe ka tate yire ibe ka kabo tari pundo aidara ka kene ka do na ko ni maliwari dorome kene ba ale fono nga dunda no boda ne go chengo anga mengo daga fale no do fono ni pani ni ne tabe donc ne tata ka président ko ni président ibe ka
aka kɛwale bɛɛ ne bolo ko négatif bon kɔsɛ na ne nana ɲɔgɔn dɔn i bɛ ka critiquer nana kɛ sababu ye nka fɔ n terikɛ fo kuma dɔ la a y'i da tigɛ hali ni y'a wele a ti téléphone mais kɔsɛ na a bɛ ka ko tiɲɛ dɔɔnin moro u ka parti ko nana se yan nɔ cɛ nin fana ko bɔn sisan an bɛna kɛ mɔgɔ minnu bɛ wari don olu tɛ mɛ mɔgɔ minnu bɛ wari bɔ ne yɛrɛ tɛgɛ ka o wari foyi kana bɔ ɲinɛ ma ka b'a wari bɔ don n k'a dɔn a bɔra kun min na o sera o yɔrɔ ma kɛlɛ wulila ka jɔ o fila ko baasi tɛ moro ko nambara a donna a dugujɛ tɛ kelen ye moro y'a dabiri cɛ da la k'a tunu gɔngɔn kɔnɔ hali sini nguru y'a dabiri a da la k'a tunu gɔngɔn kɔnɔ luwan dɛ hali sini an balimakɛ ka d'a kan fulaw tun b'o wari de bɔ ka taa di dalɛ de ma bon ale y'a nana o yɔrɔ min faamu ale y'a ye ale ni fulaw u bi ɲɔgɔn fɛ diinɛ ko de kama ani intérêt min b'a dugu ma nka min tɔgɔ ye ko parti ko a n'a ka parti ne nin ka parti dalɛ ni sira yɔrɔ min na tile k'a kɔ pɛrɛ min bɛ ne n'a cɛ o ye ala ko ni wari ko in de an ka wari tɛ se ka don ko dafa an ta diya o nana ye ale y'o min faamu a kana n'o bɔ k'o da kɛnɛ ma k'a sɔrɔ maninka ba kelen fana bɛ yan nɔ maninka waritigi n'i ye dalɛ ni tɔgɔ fɔ dɔrɔn ka ca n'a b'a ka mobili kɔnɔ a bɛ mobili wuli ka taa k'i jɔ i y'a ye mais n'u ko k'an ka ɲɔgɔn kunbɛn misiri la u bɛ taa fulaw ka bɔrɛ kɛ dɛ bɔrɔ misiri min bɛ ka fɔ u ye cɛ don gɔngɔn kɔnɔ misiri min nɔfɛ don tɛmɛna jamana in kɔnɔ seli don kelen fɛ a tun bɛ se ka $50 million fara ɲɔgɔn kan jamana in kɔnɔ plus de 30 millions de francs CFA misiri kelen n b'a fara ɲɔgɔn kan dugu nin kɔnɔ ninnu wariw de kɛra ka dalɛ de ka financer fulaw ka dɔrɔmɛ 20 ma b'o pɔsi kɔnɔ ka taa fula bɛ wari ko bala donc n bɛ Mahamadu ka ba yan n ye Mahamadu ka ba yan n ko kɛlɛ b'o de lipa ko in lipa ko in parce que ko fila kɔni don Hamadu ka ba y'a ye de k'a fɔ ko anw ka ba ye lipa dɔgɔya de toro hali n'i y'a sɔrɔ a kelen y'a minɛ a y'a dɔgɔya de ni lipa tun kan ka kelen y'a minɛ mais Hamadu ka ba fana ale min ɲinɛ k'a fɔ k'ale fana taara lipa min minɛ miliyari 7 k'ale fana n'ale y'i kan anw ka ba ma k'o dira ale kelen ni taatɔ ye min kɛ cɛw la n'u segintɔ y'a k'i la ne kɔni hakili la kɛlɛ man ka yɔrɔ dɛ ou bien n karamɔgɔ kɛlɛ kan ka yɔrɔ u jɛra ka kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ kɛlɛ tɔnɔ minɛna dɔrɔn Hamadu ka ba taara kɛlɛ tɔnɔ minɛ ka kuranɛ da o kan ka na n'o ye n ka cɛ k'o dira ale bon an ka ba ko k'e tɛ ne dɔn kɛlɛ ferekelen sisan n ko kɛlɛ ferekelen ko Alasani mago bɛ intermédiaire la Kodowari jamanatigi ya dɔn olu ye masakɛw ye olu bɛ ko caman dɔn olu b'a kalama ko Hamadu ka ba ka telefɔni tɛ ta bilen Hamadu ka ba tɛ wele sogo ɲiniyɔrɔ la bilen Hamadu ka ba tɛ wele ka sigi maakɔrɔba kɛnɛ kan bilen ko caman bɛ kɛ sa o tɛ sara Hamadu ka ba la Hamadu ka ba y'i pan k'i puruti k'i pan k'i puruti k'i pan k'i puruti Hamadu ka ba y'a ye est-ce que n ka ɲinifɛn taatɔ tɛ ka n to nin ye n'a ma fɛɛrɛ wɛrɛ dilan ka cɛ min ka teli ni dɔ in ye a kuma ka ca dɛ wa hali n'u taara u ka jugement kɛyɔrɔ la Hamadu ka ba bɛ accusé koyi i bilalen bɛ min na Bamakɔ i tɛ ka se k'o ɲɛ sɔrɔ dɛ ka d'a kan an tɛ se ka k'o ɲɛ sɔrɔ ne ni jamana yɛrɛ ɲɛmaaw tɛ ɲɔgɔn ye jamana ɲɛmaaw dun ni Hamadu ka ba ka ɲɔgɔn ye o bɛnsema kelen t'o la fɔlɔ Hamadu ka ba y'a dɔn maliyɛn bɛ se ka sɔn i ka ɲɔgɔn ye ma ni ko kelen dɔrɔn o tɔgɔ de ye ko jama jama ko ka di maliyɛn ye dɛ Hamadu ka ba ye nin yɔrɔ in faamu a nana i cogo Bamakɔ an bɛɛ ɲɛna n ka cɛ k'a ka kirakan in de bila ka kuma an fɛ bamanankan in na tila ka na k'a b'a da to an na o bamanankan kelen in na Bamakɔ an bɛɛ sigilen jɔlen de bɛɛ jɔlen de ɲɛna Bamakɔ Hamadu ka ba ye min faamu mɔgɔba ko in de don dɛ n ko mɔgɔba ko in de don
o kama aya bugu ga tende aye yoro mi dura ko misiri ko na o kabo wati an fi amadu nga ban famu ba an ya famu ni bi fe ki sebe na kan fo maliya ka do hakili fe jona tile kono ko igo moro bi mine dom na malla fi ka fo misiri de ko ni mi fo misiri ko fo chawra ba do ta to ko mi na ko ka cheka o amadu nga ba yo famu dura fo ni kare misiri ko amadu nga ba ka ni fe de ta to fle ka to ni go ngo hamadu nga ba ka ni fe de ta to fle ka fo o kama lipa na le lipa pana hamadu nga ba kuna duro hamadu nga ba amadu nga ba funa de bi fa ira nga ba la ka bo ay kana lo hal ni lipa ndude ne bi ka jama la bo ku siran hoy amadu ga ba na ajengo ma nyogo ndo fle ka ta plan B ni plan A la ko ni ncheni ni haidara ka mai ay ka ha ga tum bala makela amino o digi ko do dado fe no ko kera o kuma amma yini sa ko ami kataw ka haidara la o ke ku bu joni haidara che tribunal bi donu che wa tribunal bi jana ka daka haidara de folo ko na kan tribu ka fami wo hajo ko bi ci abu ka yoro wa do ta ba o retour de o nu goni donani haidara che dro ambu kele o bi ko bo ani haidara che o mal do nit na so ko bo ani haidara che kada ngo yini vendo de do o kono plan amanya ko metna ko nga yini ga da ka metu ko nga doni bindo ne ma dala laba na jinga bo ka metu ko doni laba bi ya do ko dro ka tena ta de na ko kara mo munta ka tali mali da nyi wona maîtrise ni no ka tro donte mena encore ni ni avocat ko fa nga wajuli ke wa fa ko na ka warti kono de iga na ka wari sengono de kululudo kutubado kalalado engramo katla kana mande moru segle jeli bayala o avocat no fe bi avocat ni ya moge do kunu ga soro ko qur'ane mo bi ga avocat ya tanu bi mande no bi da fara ka fama to avocat ne professeur de philosophie imam mali akuma de be mali doron de kono muro konga ka anga professeur de philosophie kona yeni fo ko ba fugo bo nere dine mo de nere silame miseli misunga anya kala ntugo na tande do ba fa e don iba ay quoi hali jigi be mun go kuma do la afrique bo ko bi soro ko na to ki ga ta dem sanun kala dine mo ya amma go jume bi ga dine na kala so yeni kala ki ga to de kala dem sanun ko karamo amadu nga bayo de famule amadu nga bayi chongono de mais amadu nga babi ka nyine de ko ayine ko roke double quoi donc ale bolo finali ale na nga bade ko onye anga ko don fitini jatemine min ka kono ni ye ballon ni loje o loje nyema ka bubu ka tende ka loje kosobe kisigi ka manden kunu donc ka kuna sini donc ngo manden kunu ebi churom na kuma do le ba soro yinde de tadem ko do karamo sen jabi soro mango nga foka ga jabi soro o de ga hali kira yɛrɛ kɔnɔna ga bi c'est a bi jo nga ka finaliste ye quoi daga ale ye somi sɔrɔ hamadu nga ba tun y'i sigi ni minnu ye fɔlɔ ko kira b'a dusukun kɔnɔ o tɛ nbamuru ni nɛgɛden de bɛ hamadu nga ba n'a jɛ n'i ye bamako bila haidara tɛgɛ kɔnɔ ka hamadu nga ba la bi an ka jɛ ka hamadu nga ba la bi hamadu nga ba n'a nɔfɛ mɔgɔ ninnu olu ni faama ninnu fana ka di dɛ n ka kira kɔnɔna kan ale ninnu tɛ fɛ faamaw ka taa ka ba kɛ